bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen min makɔnɔ o de kuma selen ni foire exposition internationale de Bamako febaki a sugu sigi ko 13nan baaraw a y'aw bisimila kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan jagokɛlaw ani usine-tigiw tɔgɔ la Soba ɲɛmayaso chambre de commerce et d'industrie du Mali CCIM o maa ɲɛmaw de fɛ BDM banki ale ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na baw ale de sɔnna ka don sponsor officiel ya jigiya kɔrɔ ni ka minɛ in fa kɛnɛ in yɛrɛ sigikun laɲini ti dɔwɛrɛ ba bɛ se ka don jagoko ni usine ko la cogoya min na o de kama sanni feerefɛnw caman olu nana sarada kɛnɛ in kɔnɔna na walasa u ka se ka lakodɔn hakilina falen fana ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye ni kura bɛ se ka fiyɛ u ka bolo in na cogo min na ni o ye jagoko ni usine ko ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ min ni a sigilen don sen kan parc des expositions kɔnɔ tile 18 kɔnɔna na barisabu ka da kan baara ninnu donna ka bɛn ni janvier kalo tile 16 ye a bɛ to sen na k'a kuncɛ février kalo tile 2 o de ye kadara kɔnɔna na lakana fɛnɛ sabatili fɛɛrɛw kadara kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye jagokɛla minnu ni u nalen don ka na u ka sanni feerefɛnw sabati k'olu sarada kɛnɛ kɔnɔna na olu bɛ se ka lakana cogoya min na ani u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kana o de kadara kɔnɔ lakana tigilamɔgɔw fana b'i cɛsiri baaraw ani wulikajɔw la kɛnɛ in kɔnɔna na o kadara de kɔnɔna na caporal Ibrahim Jakite an ka kunnafonidila minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u sera u ma ni ka ɲininkali tɛnku a la a bɛ baara taabolo fɔ an ɲɛna lakana sabatili baaraw senfɛ. Bon kabi foire daminɛna kaman yɛrɛ nana don min na fo kana se sisan ma an ma problème ba sɔrɔ parce que an yɛrɛ ka position ye ka alentour min bɛ yen ka daminɛ kɔfɛla la ka na porte fɛn bɛ yen o bɛɛ bɛ garde nationale de bolo o sécurisation b'an de bolo bon jusqu'à présent fo ka se sisan ma an ma problème ba sɔrɔ mɔgɔ bɛ don cogo min na mɔgɔ bɛ bɔ ten cogo la. Effectivement ye min fɔ bon o gɛlɛya misɛnninw tɛ se ka ban parce que souvent fari bɛ kɛ an t'a siɲɛ fɔlɔ mais dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ souvent n'u donna da min fɛ ka bɔ da fɛ a bɛ dɔw empêcher dɔɔni quoi mais mɔgɔ b'an bolo minnu b'a yir'u la k'a fɔ ni donna da min fɛ i tɛ bɔ yen olu b'i kɔndi ka taa yɔrɔ fɛ olu tɛ ban olu fɛn misɛnninw tɛ bɔ a la quoi n tɛ à part ça problème ba foyi tɛ yen. Welekan laban b'an bolo an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna garde fara polisi kan gendarmerie kan sapeur pompier kan an bɛ yan olu de kama u ka essayer k'a faamuya k'a fɔ k'an bɛ yan ka na fɛnw de k'u la an nakun to yen an b'u yɛrɛ ka propre sécurité de kama u ka essayer k'a faamuya dɔrɔn an b'a f'u ɲɛna cogo min na u ka kɛ ten cogo la n'o kɛra o bɛ diya n ye. Foire exposition internationale de Bamako febaki sugu in kɛnɛ kɔnɔ ni ɲinan bɛ a sigi ko 13nan baaraw de kofɔ sanni feerefɛn caman bɔgɔden olu de tonnen don sugu in kɛnɛ kɔnɔ sɔngɔ ani damatɛmɛja kadara kɔnɔna na o de senfɛ Abbas Babi ale nalen don kɛnɛ in kɔnɔna na ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ni u ka sokɔnɔ parlanw ye salon dagabanaw sɔngɔ damatɛmɛja ani bɛɛ lajɛlen ka wasa kama an ka jɛ an ka lamɛn. Foire lajɛ Bamako u nana retard la dɔɔni mais mɔgɔ caman y'u dɛmɛ ka sigi ka minɛnw sigi sisan alhamdulillah u ye sugu kɔnɔ foire bɛ ka dérouler très bien mɔgɔ bɛ ka na u bɛ minɛnw ɲininkali kɛ donc olu ka hakili la yɛrɛ inchallah a bɛ ɲɛnabɔ inchallah sugu bɛ ɲɛ kɛ a bɛ ala ɲini sugu ka ja mɔgɔ bɛɛ ma foire kɔnɔna la. Tiɲɛ yɛrɛ la représentant ti bolo yan nɔ u nana invitation la u bɛ nana o siɲɛ fɔlɔ de don mɔgɔ ka na an ye prix ɲuman kɛ an ye prix promo kɛ an ye foire prix de kɛ bon normalement c'est des meubles u kun ka feere yan nɔ 2 millions et quelques 3 millions et quelques mais olu yɛrɛ ye prix cassé fɔ a nana 1 million 500 000 la voilà donc o yɛrɛ la ni client bɛ a intéressé den dɔ a bɛ se ka na an bɛ kuma mun bɛ se ka bɔ a la an b'o bɔ a la an ka souhait kɔni ye minnu bɛ ka san yan'u ka taa awɔ mais sisan n'a tora en général an bɛ commerçant b'anw ɲini mun bɛ ka bɛɛ fɛɛrɛ siɲɛ kelen ka tila ka taa parce que u tɛ se ka segin ni minɛnw ye o ye wari tiɲɛ kosɛbɛ on ne souhaite pas ça inchallah on souhaite. N'aw bɛ fɛ ka aw sumaw ja dugudugudugu aw ni parfum suma dumanw ka to ɲɔgɔn bolo o de kadara kɔnɔna na parfum o bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na febaki sugu kɛnɛ kan a bɔgɔden nalen don k'a to sɔngɔ damatɛmɛja la Mera Keita an da sera ale ma ka ɲininkali galama tɛnku a la a bɛna ɲɛfɔli k'an ye u ka sanni feerefɛnw kunna ani hakilina min yɛrɛ y'u bila ka na febaki in kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ Ala tanu ça va un peu ça va u bɛ sanni kɛ dɔɔni dɔɔni donc an b'a fɔ autorité ni fɛnw ɲɛna
Si, parce qu'il y a un truc qui est à côté. On oublie, janvier b'a sɔrɔ ko ka gɛlɛ parce que an bɛ bɔ décembre la fête ni fɛnw de don. Donc nous bɛ se ka décaler ka bila hali février là. Ça peut aider les gens qui vont venir pour les visites et puis nous les gens qui vendent aussi, ça peut nous aider beaucoup. U bɛna mɔgɔ bɛ don u b'a fɔ an nana filɛli de la avant que a ka ban. D'ici de la fin, ça va aller, je pense. Merci pour la Chambre de commerce et le gouvernement et surtout nos compatriotes, Mounoubora Kofekana et tout, nos folies bébés et puis surtout Maliens, parce que nous, nous avons fait quoi. Buna adamadenya mago bi se fɛn o fɛn ma walasa ka se ka ka ɲɛnamaya sankɔrɔta u bɛɛ lajɛlen tonen don febaki sugu in kɛnɛ kɔnɔna ɲina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Jara ale nalen don ni a ka baganw ni bagan suguya caman bi a bolo kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ komi sagaw kɔnɔw a suguya bɛɛ lajɛlen ka fara sɛw kan kɔnɔ minnu pizɔnnamaw ka fara magan kɔnɔba kan ani fɛn suguya caman wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen bi a ka yɔrɔ la a ye welewele bila bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ni k'i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka t'i munumunu sugu in kɛnɛ kɔnɔ. Bon, n bɛ farikɛyɔrɔ la n nana ni baganw de bon bagan rasi modèle caman caman comme n'a fɔ pisɔn b'a la sɛ b'a la kɔnɔ b'a la saga b'a la magan kɔnɔ b'a la fɛn caman quoi bon o da ka di foire daminɛ ni sisan cɛ bon ne kɔni mɔgɔ caman bɛ k'u plaint ko feere tɛ ka kɛ mais ne b'a la fo parce que ne bɛ feere kɛ tiɲɛ la jama min yɛrɛ bɛ ne kun n yɛrɛ ɲɛ b'a la visiteur min bɛ don yan nɔ a tɛ don yɔrɔ si o kɔrɔ minɛn min don a ka di mɔgɔw ye quoi vraiment ne bɛ feere kɛ ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ne don ne tɛ parce que bagan mara filɛ o ni sɛnɛ filɛ ne b'a ɲini bɛɛ fɛ n b'a fɔ bɛɛ k'a kɛrɛ mais ale de bɛ se ka jamana ta ɲɛ bɛɛ ko kɛ quoi ani bɛ baara wɛrɛ kɛ mais i k'a k'i kɛrɛfɛ quoi parce que adamadenya yɛrɛ taalan ye dumuni y'a ne mɔgɔ parce que bagan b'o la sɛnɛ b'o la adamadenya yɛrɛ taalan o ye quoi bon ni bɛɛ sera ka élevage kɛ ni bɛɛ sera ka sɛnɛ kɛ jamana bɛ développer quoi. An balimaw munumunu salo kɛlen kɔfɛ febaki sugu kɛnɛ kɔnɔna na aw ɲɛ garisɛgɛ donna nin de la ka o de jira aw la nka jamukan in tɔ bɛ kɔ ni ala sɔnna ma laseli nata kura wɛrɛw bɛna bɔ ka jira aw la walasa aw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ sugu in kun kan ka to aw sigiyɔrɔ la ani ka sanni feerefɛn kuraw camanw lakodɔn o tuma na a y'aw sɔgɔlen to an ka jabaranisow kan barisabula jamukan tɔw bɛ kɔ aw k'an bɛn aw ni ce.